Anga foli ni walimando me gata awye ni tuma en ba soro aw munu sigile no ka nyamada wala sab se ka kuna fonu soro Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan ni y'a tuma sele Mali ministri ɲama Sumeilu Bubei Maiga a ye voiri mɔgɔw ka baara dɔ nun don baara mun bɛna tali kɛ sigida 2nan ani sigida 5nan kan kɛnɛ in yɛrɛ sigira sibiridon février kalo tile 2 a kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sako ani a ka jatala Seydou Ɲare tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw na. Ni baara minnu daminɛnen filɛ nin ye a bɛ don cadre min kɔnɔ o de ye projet d'assainissement et de développement urbain de Bamako PADUB ni y'a ta ko filanan ye n'u k'a ma ko phase D a bɛ kɛ sababu ye sigida 2nan a n'a 5nan ka baara dɔ kɛ olu kɔnɔ baara minnu bɛ tali kɛ sigida sanuya ani sigida jɛlen baaraw kan n'u k'a ma ko assainissement et embellissement bɔlɔn 14 ani bɔlɔn 5 minnu sɛbɛkɔrɔ cɛmɛ ni commune 2 nin kɔnɔna na a baaraw bɛna tali kɛ o kan a kasabi bɛɛ lajɛlen min ti jɔ miliyari 9 ani miliyɔn 340 na kunkanfɛn na o musakaw sera ka sɔrɔ ka sababu kɛ Faransi jamana ani Mali olu ni ɲɔgɔn cɛ baaraw o siraw kan gouvernement ɲɛma n'o ye premier ministre ye ale nana a baaraw kɔnɔ daminɛ jamanadenw ka se ka ɲɛnamaya kɛ yɔrɔ sanuman kɔnɔna na k'o de jamana ɲɛma ka hami ye Faransi lasigiden o min bɛ an ka jamana kɔnɔ o kɔni y'a yira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don ni kɛnɛ in kan ni baara kofɔlen olu sen ka se ka don na Mali jamana kɔnɔ an ka marabolo ministre so ale yɛrɛ ka nisɔndiya yira ni ka laban ka welewele ka da ka ɲɛsin dugudenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma commune 2 kofɔlen n'o ye sigida 2nan n'a 5nan ye ko nin bɛna kɛ lafiyaba ye sigida kofɔlen ninnu maaw ma a commune 2 bɛɛ lajɛlen maire tun b'a kɛnɛ kan u y'u ka nisɔndiya yira kɛnɛ kan minnu kan ka baara kɛ an bɛna baara in lajɛw fɛ pour que baara in bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na parce que ko gɛlɛmamayɔrɔ bɛ yen de il s'agit pas ka mɔgɔw bila baara la k'i kɔ don non an b'a lajɛ de olu nɔfɛ baara in a bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ a fɔra ko ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten tɔ pour que a nafa ka se sigida ma n'a y'an ka commune fɔlɔ ani commune 2nan commune 5nan ye ka baara in suit a ka kan ka kɛ cogo min na a ka k'o kɛcogo la ten tɔ. Baara nafama de bɛna kɛ commune 2 in kɔnɔna na miliyari 9 kunkanfɛn a bɛɛ bɛ don jiw jibolisiraw ji ka ca sira minnu kan kosɛbɛ olu de taara awa ni a baara fɔra kuma o kuma mɔgɔ hakili la k'a bɛ kɛ kunfɛ baara ye kunfɛ baara tɛ yiri 14 o bɛ kɛ awa commune 2 la yiri 5 o bɛ kɛ commune 5 kɔnɔna na mais n'i y'a yiri kelen ta a nafa ka bon an ka kin bɛɛ lajɛlen ma a bɛ taa ni ka seginw nɔgɔya a bɛ ji sanji mana na a bɛ jiw fara ɲɔgɔn kan k'o lataa ba la ka sɔrɔ a ma degun lase an ka mɔgɔw ma commune 2 bɛɛ la donc a nafa tɛ fɔ ka ban o kadira kelen kɔnɔna na maire ye welewele kan da kɛ ka ɲɛ sigida mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma baara minnu daminɛnen filɛ n'a banna u ka se ka minɛ ka ɲɛ walasa u ka se k'u yɛrɛ nafa n'a waati kuntagalajan kɔnɔna na n bɛ welewele de bila population sigida bɛɛ lajɛlen cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ka kan ka dɔn ka fɔ nin ye fɛn min ye fɛn sɛbɛnma de don a bɛ sira minnu concerné mɔgɔ minnu sigilen b'a la u ka wuli ka bɔ yen pour que baarakɛlaw ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la commune ka lafiya commune ka yiriwa commune ka taa ɲɛfɛ an b'a ɲini district cɛ n'a muso bɛɛ ka ouvrage ninnu makaran o de ka gɛlɛn ma kosɛbɛ parce que wari de dora la a ɲɛfɔra ye tubabukan na juru de dora Mali la Mali fana ye awa hakili sɔrɔ k'a fɔ bɔn u ye décentralisation min créé u bɛ confiance da maire kan awa an y'a fɔ ye phase fɔlɔ kɛ tɛmɛna o kɛra 2015 nin ye phase 2nan ye donc u bɛ ɲɔgɔn dafa de minnu kɛra ka tɛmɛ an ɲɛ b'olu minɛ cogo la mɔgɔw bolo don o don o minɛ cogo ka ɲi pour le moment donc an b'a yira la saniya dɛsɛya wale ye don o don de ka ɔlɔdana k'a fɔ ni baara minnu daminɛna sɔgɔmada in na a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kun cɛ kalo 10 kɔnɔna na an ka samata sɛgɛw jukɔrɔmadondobaw ani dɔnkilidala wɛlɛw a kɛnɛ kan olu ye maaw ni fa ni duman ye ministre so mun ka baara ɲɛsinen don dugukoloko ɲɛnabɔli kow ma u ye jɔnjɔndi kɛ k'a ɲɛsin mɔgɔ 15 ma mɔgɔ 15 minnu y'u cɛsiri u ka baara kɔnɔna la kɛnɛ in yɛrɛ sigira ka bɛn jumadon février kalo tile fɔlɔ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Amadu Kamara tun bɛ an ka ɲɛmada ka sɔrɔlenw fɛ
ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen n'a la ɲinina jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka ɲɛsin Mali baarakɛlaw ma jango minnu kɛlen bɛ ka baara ta ko don ba la diɲɛ don o don u seko an'u damayira la cɛ ani muso b'o la n'a kun ti dɔwɛrɛ ye yaasa ka baarakɛlaw k'u la ɲagari ni waleya ye jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min u tɛ ɲinɛ min kɔ jamanakuntigi a bɛ nin dabɔ walasa ka malidenw k'u su k'u kɛ baara kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara ɲuman minisiri Adama Cɛmɔgɔ Jara ale nisɔndiyalen nin waleya in jamanakuntigi tɔgɔ la ka nin jɔnjɔn in ka ta ka di a ka minisiri so cakɛlaw ma n'a bɛ taa jɔ mɔgɔ 15 la muso 7 ale ni cɛ 8 ni a tilalen don sigiyɔrɔma 2 ye mɔgɔ 5 fɔlɔ ni muso 1 b'o la olu ta ye chevalier de l'ordre national ye mɔgɔ 10 laban olu ta ye médaille de reconnaissance de mérite national ye ni a bɛɛ lajɛlen kun ye k'u ka baara ɲuman ko u fo k'u barikada o la ni ka tila k'a ɲini baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni nin ka kan kumana min ni u sɔnna k'u yɛrɛ di baara ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara ɲuman min bɛ jamana sankɔrɔta ni ka jamana la taɲɛ min la ɲininen don jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ minisiri a ka kɔrɔfɔw senfɛ a nisɔndiyalen a yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi tɔgɔ la a bɛ nin jɔnjɔn in da u disi la ni k'a yira u la k'a fɔ nin b'a yira u ka kan ka dɔ fara hali bi u ka baarakɛlenw kan nin kana kɛ sabu ye u k'u bolo jigin sabula nin waleya min filɛ nin ye nin ye jɔnjɔn ye ni jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ min ɲini a ka baara kɔnɔna na a ko a dalen b'a la k'a fɔ cɛ ni muso minnu garisigɛ kɛra nin na u na kɛ misali ye baarakɛla tɔw ma yaasa u fana ka dɔ fara u ka cɛsiri kan ni ka tila k'a yɛrɛ ka fu la ni ka tila k'a yir'u la k'a fɔ ko bɛɛ n'i ka wagati de don bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin na nka ko bɛɛ n'a tuma don a y'i wele kɛrɛnkɛrɛnnen bila a ka minisiri so cakɛla bɛɛ lajɛlen ma cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ di jamana ye danaya min kalifalen b'ale ma bɛɛ lajɛlen k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u ka se ka nin baaraba kulen u ka a kɛ fɔ ka se a dan na min la ɲininen don jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita fɛ ka ɲɛsin olu ma baarakɛla ninnu ka babu sentigi n'o ye Mamadu Dunbiya ale nisɔndiyalen ye jamanakuntigi fo a ka nin waleya in na k'a ta ka ɲɛsin olu baarakɛlaw ma nin waleya in ni jamanakuntigi Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka tɛmɛ ni a ka minisiri Adama Cɛmɔgɔ Jara ye a kɛra nisɔndiya bonya ani karama ye ka ɲɛsin nin minisiri so cakɛlaw ma wa u kɛlen bɛ ka layidu ta ni Ala sɔnna ma san nataw la u na nin waleya kelen timɛ ka ɲɛsin baarakɛla wɛrɛw ma minnu n'u cɛsiri wagati nataw la yaasa ka danaya da u kan u fana garisɛgɛ ka don nin na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dumuni dumanw nisɔndiya ani minfɛn sumalenw ye k'a ɲini Ala fɛ maa minnu garisɛgɛ donna la ɲinan Ala k'a k'u ma si ani kɛnɛya ye ka laɲini kɛ ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛw ma wagati nataw la an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ma o ka bangeli hukumu kɔnɔna la alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Aseyidu Sherif Usman Madani Haidara denkɛ Sherif Ahmed Tidiane sera Korogo Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka bɛn ni jumadon février kalo tile fɔlɔ ye o hukumu kelen kɔnɔna la sibiridon février kalo tile 2 sufɛ wajulu kɛnɛ belebele bɛ ɲɛnamaya Sherif Ahmed Tidiane fɛ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Jakarija Dambele ka sɔrɔlen an ka ɲɛmadaw fɛ o la an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtani tɔɔrɔ ma an bɛ an ka kuma daminɛ ni Ala barika dali ye ani Ala waleɲumandɔnni ye Ala min ye nin bi wulada nin jira an na o kɔfɛ an bɛ nɛɛma ni kisi ɲini Ala fɛ ka kɛ an kuntigi kan a n'a ka so dunkew a n'a ka saba ɲumanw o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye min y'an ka sababu ɲuman ye Aseyidu Usman Madani Haidara an bɛ dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya an labanko ɲuman Ala ka di an karamɔgɔ ma an karamɔgɔ ka denbaya Ala k'a kɛ a sago ye an karamɔgɔ yɛrɛ bɛ fɛ silamɛya ye kɛɲɛ ma Ala k'a kɛ ten baara ninnu tɛ se ka ɲini kɛnɛya tɛ an ma ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛya d'a ma Ala k'a kɛ an ɲɛ jɔyɔrɔ ye an bɛ dugawu kɛ a ka taamaɲɔgɔnw bɛɛ ye ka dugawu kɛ Kɔrɔgɔ sigibagaw bɛɛ lajɛlen ye a masaw a n'a karamɔgɔw ka dugawu k'o bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ an balakaw ye Kɔrɔgɔ yɛrɛ Ansardine Fédération min ye fédération de poro ye a ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen a n'a ka section n'a sous section an bɛ foli kɛ u ye k'o ni baara
ka dugawu kɛ Côte d'Ivoire fédération na section na sous-section ɲɛmɔgɔ min y'a yɛrɛ sɔrɔ yen kɛnɛ in kan an ka seli kunbɛnni na an bɛ foli di o bɛɛ lajɛlen ma ka foli di an ka faamaw ma an karamɔgɔ yɛrɛ bilasiralibagaw an b'o bɛɛ fo ka sini kɛnɛya ɲini Ala fɛ Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Fɛn min kama an ye an karamɔgɔ denkɛ wele ni o de ye Sherif Ahmad Tijani Haidara a kana mawuludu a kana dengudi kɛ an fɛ yan an ye mawuludu anw y'a dɔn foyi man bɔ dugukolo kan ka tɛmɛ mawuludu kan o la fɛnba bɛ bonya ni a kɛbaa ye e tuma na dugukolo ka bi anw fana ye cɛ min n'an ɲɛ bɛ o la ni Ala y'o bonya ka mawuludu yɛrɛ bonya ni o sababu ye o ye Sherif Usman Madani Haidara ye o la Haidara ani a denw olu bɛɛ ye fɛn kelen ye e tuma na an ye an karamɔgɔ wele ni o de ye Sherif Ahmad Tijani Haidara a kana mawuludu in dengudi kɛ ni n ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka dugu ye ka dugawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye yalasa silamɛya na bɔ nɔgɔ la dugu na hɛrɛ sɔrɔ jamana na hɛrɛ sɔrɔ. Badenw nin ye nisɔndiyaba de ye anw fɛ nin ye nisɔndiyaba de ye silamɛya fɛ kɔrɔbɔya bi ta sabu alhamdulillah karamɔgɔ bɔla an fɛ yan ɲinan kɔ tuguni alhamdulillah an karamɔgɔ fana sera an fɛ yan o ye diinɛ ta ɲɛnama de ye o ye diinɛ ta kɔrɔta de ye o ye anw ta sɔbɔ de ye an bɛ Alahu Taala dali an sare bɛ baara min na nin ye k'a faga se yarabi Ala m'o kɛnɛ an bɛ dugawu kɛrɛkɛrɛ an ka karamɔgɔ ye min ye Sherif Madani Haidara ye alibosa k'an mɛn kunna alibosa Ala m'o kɛnɛ ye a bɛ baara min na alibosa ka a fanga jidi Ala m'o kɛnɛ ye. Bi an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ kanu kɛnɛ kan san o san Jamiyatu Ansarudin al-Islam Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya na Kɔrɔkɔ o b'a laɲini Seydi Sherif Usman Madani Haidara fɛ a ka den dɔ di min bɛna a ɲɛ da balimaw kan sinjiw kan silamɛ ɲɔgɔnw kan kabiri an balimakɛ bɛ yen n'o ye Muhamadu Madani ye ale y'a daminɛ ka kɔn an ɲɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ ani silamɛ siw la fo kana se anw ma a bɛ san caman bɔ an bɛna an sen jɔ an badenw fɛ yan o la ɲinan ka bɛn 2019 ma Ala sɔnna k'a nɔgɔya an ye an ka se an badenw fɛ yan nka ka kɔn an taali ye yɔrɔ jan an ka dugu maabaw ɲinan dama tɛ san o san an bɛna sɔrɔ y'u ka baaraw bila an ka dugutigilakaw n'o ye jamanatigiw ye ani ka fara an ka dugu maabaw kan an ka dɔnnibaw kan an ka imamuw kan an bɛna sɔrɔ bɛɛ y'u ka baara bila n'an ka tɔrika mɔgɔ tijaniyaw an b'u fo danti foli min na ni u ka kanu yirali ye sabu silamɛya yɛrɛ ye nin de ye silamɛ bɛɛ lajɛlen an bɛɛ bɛ faniba de la ni kuranɛ ka kuma ye innamal mu'minuna ikhwa k'a fɔ minnu bɛɛ lajɛlen ye baden kelen ye wa an nana o kelenya o badenya an nana o sɔrɔ kɔrɔkɔ yan. Jɛkulu mun ka baara ɲɛsinin don sogo labaarali ma u ye ɲɔgɔn kunbɛnba kɛ ka bɛn sibiridon février kalo tile 2 ma Maison des Jeunes na Bamakɔ. Kɛnɛ in kan degun minnu b'u kan da sera olu ma Amadou Diallo ani Dramane Maleka sɔrɔlen don. Ni kɛnɛ in sigira Bureau National des Transformateurs de la filière bétail fɛ laɲini min b'a la a ɲɛmaw k'a fɔ la o de ye k'a fɔ u ka statut ka se ka yɛlɛma don o la ani baara bolodalen minnu b'u bolo k'u da don o la. Bureau ɲɛmaa ka fɔ la gɛlɛya dɔ bɛ baarakɛlaw kan bi n'o ye filière bétail ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma baara yɛrɛ labɛn cogo fo ka taa se a musaka koɲaw ma. Gɛlɛya minnu b'an kan an y'a yira k'a fɔ o ye problème de financement ye. An ka banque n'an taara banques la an ka financement ma nɔgɔn parce que boucheya kɛlen bɛ fɛn dɔ ye. Mais an yɛrɛ y'o faamu an b'a fɛ k'a bɔ o minɛn kɔnɔ ka boucher kɛ danayamaga ye k'a crédibiliser ani partenaire bɛɛ bɛ se ka sigi ka kuma confiance bɛ don ani ɲɔgɔn cɛ cogo min na pour que gɛlɛya ninnu ka wuli. Ayiwa halisa welekan b'an bolo ka ɲɛsin faamaw ma o de ye k'a fɔ nin secteur ni bi an organiselen don an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to an mako b'u ka accompagnement na ani projet fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ n'u ɲɛsinnen don bigan ni bigan bayɛlɛmali ma
o projet o k'a fɔ an ka bureau national sigila an mako b'u ka accompagnement na. Bureau national des transformateurs de la filière bétail n'o ye Mali sogofeerelaw ka tɔnba ye u b'a yira k'a fɔ gɛlɛya min b'u kan u b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ hali bi u ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma gɛlɛya minnu b'u kan baara kɔnɔna na dɔ ka se ka bɔ o la. An kan ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ fa kelen ba kelen ka sɔn ɲɔgɔn ta ma ka baara kɛ wa an yɛrɛ wuli kun o de kama an ma dɛmɛ ɲini dɛ an yɛrɛ de bɛ wulila ka dɛmɛ ɲini an yɛrɛ ye mun na an bɛ se ka an ka kungo fɔ faso ɲɛna faso bɛ se ka an dɛmɛ cogo min n'o tɛ wayo sɛgɛnnen don kojugu. Bi an bɛ assemblée nationale la yan région bɛɛ représentelen don kɛnɛ kan yan bi mun kama an bɛ procédure min na n'o ye interprofession procédure ye bi kana an ka satini règlement tile fila ɲɔgɔn ye b'an bolo assemblée na tile fɔlɔ an bɛ kuma an ka sati règlement kan ni jama bɛnn'o kan an b'o adopté tile filanan an ka laɲini ye ka plan d'action dɔ dilan Mali interprofession de transformateur bɛɛ tɔgɔ la san kɔnɔ ka baara dɔ boloda an b'a fɛ ka min kɛ. Bureau national des transformateurs de la filière bétail u ka bolofara minnu bɛ Gawo ani Tɔnbukutu région na ko ni baara nin bɛ sen na yen nɔ u ka déléguéw ma se ka na ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye minnu bɛ tali kɛ lakana hukumu na u y'a yira k'a fɔ u ka baara mana bɔ ni bɛnkan minnu ye Bureau national bɛ baara kɛ n'o ye. O de b'an sensɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kibaruyaw ma mun bɛna lase karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI y'a jira juma février kalo tile gale ye k'a fɔ u bɛ se ka Laurent Kudo Gbagbo Konowari jamana ɲɛmaa kɔrɔ ni a ka denmisɛnnin Zɛbɛ Charles Blegude labila ka da fɛn damadɔ kan o fɛn damadɔw n'olu sabatira bɛɛ fiɲɛbɔda bɛ di u ma bawo janvier kalo tile 15 kiiri ɲɛmaa duuru minnu farala ɲɔgɔn kan ka lamɛnni kɛ olu ko danganiya tɛ yen Laurent Kudo Gbagbo bɛ minɛ min mɔ nka kiiri ɲɛmaa min ye jaki yɛrɛ kɛbaa ye procureur Fatou Bensouda n'a nɔfɛmaw olu y'a yira k'a fɔ u ma diɲɛ ni kiiri ɲɛmaa duuru ka laɲini ye o kumana yanni olu ka taa danganiyaw bɔ fan wɛrɛw fɛ ka na min b'a jira k'a fɔ Laurent Kudo Gbagbo ni Charles Blegude ye tiɲɛni kɛ u ma minɛ ka to non dɛ ko n'u bolila yanni kiiri tɔ ka kunjɛ k'a bɛ kɛ baara ye u k'o ma ko appel o de ko u jateminɛna juma février kalo tile gale ni Fatou Bensouda ka laɲiniw sabatira ye k'a fɔ Laurent Kudo Gbagbo a bɛ labila yanni Fatou Bensouda ka danganiya kura wɛrɛw sɔrɔ a kunga nka fo k'a sɔrɔla jamana bɛɛ min ɲɛ mɛnna bisimilali ye o dun sɔrɔla bawo Belgique jamana y'a yira k'a fɔ u b'u bolo don a kɔrɔ fɛn damadɔw minnu bɔlen don ni nin y'o fɔlɔ ye o filanan u bɛ bisimila jamana min fɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun Laurent Kudo Gbagbo n'a ka denmisɛnnin Zɛbɛ Charles Blegude bɛ t'u jɔ o jamana maa ɲɛmaaw ɲɛkɔrɔ u k'a dɔn k'a fɔ u b'u ka jamana kɔnɔ laɲini dɔ fana ye mun ye u bɛ jamana min kɔnɔ jamana in maa ɲɛmaaw t'an bɛ u bila jamana fa min fɛ u ka munumunu nzalo bɛɛ bɛ da o fa in nsigida kɔnɔ de la n'o ye komini kɔnɔna ye tɛmɛndi kɛ o kan n'u b'a fɛ ka bɔ jamana da fɛ ka taa jamana wɛrɛ a bɛ wajibiya Laurent Kudo Gbagbo ni a ka denmisɛnnin Zɛbɛ Charles Blegude mɔ u ka diɲɛ ɲini diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI fɛ fɔlɔ diɲɛ ka di u ma u ka bɔ u bisimila jamana da fɛ ka taa jamana wɛrɛ la jɛndi kɛ n'a ye fana maa filaw ka kuma seerew fɛ seerew minnu ɲɛra diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI la k'u coron k'a fɔ ko u ye ko kɛ kiiri kuma u man ka maa don u ni seerew ni ɲɔgɔn cɛ fana k'a fɔ o tigilama bɛ kuma seerew fɛ u tɔgɔ la fana a man kan fana u ka kuma kunnafonidisow la kunnafonidilaw ye ko in kun ka kuma si n'u ye nin jariya in fɛn o fɛn sɔsɔ a n'a diyagoya diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon cour pénal international CPI ma a ka fiɲɛbɔda bɛɛ lajɛlen tigɛ maa filaw la ni k'a yɛlɛma bolo wɛrɛ kan Laurent Kudo Gbagbo ni Charles Blegudenw ye u ka su laban kɛ o la ni jamana kɔnɔ dunanjigiso la u bɔlen kasobo da fɛ ni o ye cheveninkɛ nin ye o kumana sibiri sɔgɔmada yanfan sa u bi sɛnsɛn lakana tigilamaw fɛ ka t'u bila o la ni danjɛ la o b'u k'u bɔ yɔrɔ ye ka taa Belgique yanfan fɛ. Amérique ma ɲɛmaaw ye a yira k'a fɔ Ghana ma ɲɛmaaw ma olu ka laɲini caman sabati u ye laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye Amérique ma na Ghana ka den minnu gɛn Ghana ma ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan k'u bisimila o ko de sen zumayara Ghana ma ɲɛmaaw fɛ ni Amérique kaw tɔɔrɔ la k'a jira k'a fɔ Ghana kaw yɛrɛ don tɛ nɔgɔya la bilen Amérique kɔnɔ bawo visa ko o bɛ sɛbɛkɔrɔ gɛrɛndɛ di kɔrɔfɔ in sɔrɔla ka bɔ Amérique kaw ka minisiriso la minisiriso min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna lakanaden ma
a ko gana ma ɲɛmaw y'u sulu sala baara in fɛ ma mina ni Ameriki ma ɲɛmaw ye a laɲini k'u ka maa dɔw labɔ Ameriki kɔnɔ k'a sabu kɛ u kɛwalew ye o kumana Mike Pompeo ni ale ye ministre min ɲɛsin bɛ Ameriki ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma o y'a yira k'a fɔ gɛrɛndɛ ka taa ka Gana sɛgɛrɛ wa ko don nataw la yɛrɛ gɛrɛndɛ min sɔn ka walankata ka se sira wɛrɛw ma maa minnu bɛ ni olu ka visa ko kan ka nɔgɔya Gana ka den la maa ɲɛma o n'a ɲɔgɔnna gɛrɛndɛ bɛ se ka se o fɛnɛ ma ni Ganakaw m'a lajɛ ka ko in da ni sɛbɛ ye maa kɔni t'a dɔn maa hakɛ min bɛ Gana ka den la Ameriki dugukolo kan ni ko in bɛ olu kun kan k'u labɔ Ameriki kɔnɔ nka kunnafonidiso dɔw y'a yira k'a fɔ sanko Gana ka den tun bɛ t'i jɔ maa 7,000 na wa sɛptamuru kalo tɛmɛnen Ganakaw ka lasigiden min bɛ Ameriki dugukolo kan Gana jamana tɔgɔ la o kun y'a yira k'a fɔ bɛnkan dɔ sera ka sɔrɔ u ni Ameriki maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Gana ka den ninnu labɔ cogo la nka Gana maa ɲɛmaw yɛrɛw kun ma a ko don bala fɔlɔ a n'a kɛ ɲankuma ni Amerikikaw kɔrɔtɔra u kɔrɔ n'u sɔrɔla ka nin wale in da ka Gana sɛgɛrɛ. Kuma min bando filɛ nin ye jamana ɲɛmaaya la o kuma daminɛ Algérie jamana ɲɛma Aziz Bouteflika kun sina ka dandigɛli kɛ perekuni yani sariya ka nɔminɛ bawo ni ma ɲa k'i b'i kamo ka jamana ɲɛmaaya ɲini kuma dɔ de dilen don i kan k'a fɔ min kɔnɔ nka kuma bɛ ɲini ka Aziz Bouteflika ta a tɛgɛ mɔ o la caman y'a jira k'a fɔ nin sen in da tɛna k'o ye manda duruna Algérie jamana kɔnɔ Aziz Bouteflika bi sɔn k'a ɲini bawo jamana de fanba kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u tɛ jamana ɲɛma wɛrɛ dɔ n'a tɛ hali n'o y'a sɔrɔla ko kɛnɛya kɛn tɛ ka wolo labɔ bi wa fanga ɲinindɔ minnu fara mɛ ɲɔgɔn kan ka kɔkɔrɔma don n'u ko ma ko Rassemblement National Démocratique RND o ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko in kɔni bannen don pewu Aziz Bouteflika ka kanbɔli ka jamana ɲɛmaaya kɔni ɲini manda duruna ko fɔ n'a yɛrɛ ko k'a tɛna ɲini nɔn tɛ u bɛɛ sigin bɛ o de kan wa baara yɛrɛ bɛ ka kɛ fanga ɲinindɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ o de sira fɛnɛ kan juma sɔgɔmada yan f'a fɛ fanga ɲinindɔw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn in a ma ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna jamana minisiri ɲɛma ni o ye Ahmed Huyaya ye ale min ye RND ma ɲɛma ye ka kan kelen fɔ k'a fɔ u ka laɲini ye Aziz Bouteflika ka manda duruna ɲini juin kalo tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ olu ye wele min da o wele kelen de don wa bi wele in mɛn bɛ bawo bɛɛ bɛ ka fara u ka jamana de fanba ko danaya ka to jamana ɲɛma Aziz Bouteflika kan baarakɛlaw ka lapasa jɛkuluba yɛrɛ min fɛnɛ bɛ Algérie jamana kɔnɔ Union Générale des Travailleurs Algériens o ma ɲɛma El Majed Sidi Saïd fɛnɛ ye a jira k'a fɔ a ka tɔn bolofaraw bɛɛ lajɛlen jɛnnen don k'u ka danaya da maa min ka Aziz Bouteflika jamana ɲɛma don fanga ɲinindɔ minnu bɛ FLN ni o ye Aziz Bouteflika yɛrɛ ka fanga ɲinindɔ ye ka taa se Tajima ani RND ni MPA ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ sibiri février kalo tile fila u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Aziz Bouteflika ka fanga ɲinindɔ Front de Libération Nationale FLN dagayɔrɔ la ni ka baara dɔ de bolo da baara min bɛna kɛ jamana ɲɛmaaya ɲinini baara ye yɛrɛ mankutu kuma bɛɛ sigi bɛ sa k'i tulo ma da ka jamana ɲɛma Aziz Bouteflika de kɔnɔ a k'a fɔ wa n ye cɛbɔ ye ka manda wɛrɛ ɲini bawo jamana de fanba ko danaya ka to n kan. Faransi jamana kɔnɔ dileki nɛrɛmugulamandigiw hali bi u bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sinɔ ye dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ duguba bɛɛ lajɛlen minɛ bawo u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ Emmanuel Macron ka fanga nan bɛ fanda de nima tɔɔrɔli kama Faransi jamana kɔnɔ ko fanga in dajan bɛ waritigiw la nzale min tɛ sara waritigiw fɛ o nzale de bɛ bɔ maa nanamasumanenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu tɛ sara batalaw ye dɔgɔkun o dɔgɔkun u bɛ bɔ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ sinɔ ye nka nin sen sibiri février kalo tile fila o nisɔngoya taama nɛrɛmugulamandigiw fɛ a ɲɛsin bɛ fɛn kelen de mɔ lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna polisilakaw olu ka mina dɔ be yen baarakɛ minan don u ko a ma ko lanceur de balle de défense LBD maramafɛn min don a yɛrɛ marifalama don nka kisɛ min de bɛ k'a kɔnɔ o tɛ nɛgɛlama de ye n'a tira maa na a ka ca la n'a y'i sɔrɔ a t'i ni bɔ bawo kisɛ min don nɛgɛma tɛ nka disiyanfan ni kɔw ni tɛgɛ kan kɔni n'a y'olu sɔrɔ a ka ca la i fari bɛ fa k'i suma fɔlɔ dimi bolo yanni k'a fɔ ko hali bi k'i bɛ girin ka jɔ ni ŋaɲaki wɛrɛ kɛ nisɔngoya taama senfɛ jateminɛw de n'an bɛ bɔ a ka bi leke nɛrɛmugulamandigiw fɛ k'a fɔ maramafɛn hali ni kisɛ tɛ k'a fɔ k'a bɛ don maa na k'i ni tigɛ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la n'a tora k'o sɔrɔ a bɛ fiɲɛ bila i la bawo k'a kɛn bɛ ka maa caman kɛ ɲɛndan ye caman ɲɛ tira fɛ o kumana u ka laɲini ye sariya yɛrɛ de kɔnɔ fɛn in ka jɔsi ka bɔ yen lakana kana kɛ n'a ye bilen u y'u ɲɛsin jɛkulu min mɔ ni o ye conseil d'état ye conseil d'état
ye jatigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ maramafɛn lakana tigilamaw ka lakana mina dɔ don a bɛ kɛ sababu ye k'olu yɛr'u kisi barisabu ka d'a ka jama fɛrɛnda minnu bɛ to ka na u ka kuma dɔw olu koroni ma nɔgɔ ni ma nin maramafɛn in kɛ k'i yɛrɛ dɛmɛ u y'o mɛn min kɛ o ma bɛn u ma u k'o kuma na sebere fevrier kalo tile 2 nisɔngoya taama bɛ ɲɛsin o fɛn in kɛlɛli de ma lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min bɛ minisiriya la faransi jamana kɔnɔ n'a ɲɛsin bɛ faransi kɔnɔna ɲɛnabɔli ma a n'a lakana ko kɔrɔfɔ cayalen ale y'a yira k'a fɔ fanga ma maa si bali i ka nisɔngoya taama kɛ wa fanga tɛna maa si bali faransi jamana kɔnɔ i ka nisɔngoya taama kɛ bawo jamanadenw ka hakɛ dɔ don nka min ye maramafɛn in fɛnɛ ye n'u k'a ma ko lanceur de balle de défense LBD maaw de bɛ yen minnu nakun tɛ nisɔngoya taama ye olu ye cɛnnikɛlaw ye o kumana ko lakana tigilama minnu fɛnɛ ma na kɛ dantɛmɛ kɛbaw ye olu fɛnɛ na ɲɛngi nka a tɛ se ka bɔ u ka lakana baarakɛminɛnw na leginɛrɛmugulamantigiw y'a yira k'a fɔ maa 20 ɲɔgɔnna de joginna a ɲɛ la k'a bɛɛ ɲɛ ci nɔvɛmburu kalo tile 17 ka na se sisan ma wa maa 1900 ɲɔgɔnna de fɛnɛ ye u ka nisɔngoya jira k'a fɔ olu joginna fɛ o kumana u ka bi nisɔngoya taama ɲɛsin bɛ polisilakaw ka nin maramafɛn in de ma Ameriki gun ka Venezuelakaw fɛ yen Nicolas Maduro ka fanga bɛ ka daba wuli kɛ ka sabu kɛ ɲɛselikɛla ni setigi jamanaw minnu bɛ yen olu kɛn bɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin fangasinamatɔ ɲɛmaa dɔ ma min kɛn bɛ wasabilo ɲɛmaa ye ko Juan Guaido a bilama de n'an b'i can k'i jɔ k'a fɔ de ye jamana ɲɛmaa ye bi ko Nicolas Maduro tɛ jamana ɲɛmaa ye bilen kabini a y'o bɔ a da Donald Trump fɛnɛ sina k'i can k'i jɔ wa n ka dɛmɛ b'i ye Juan Guaido de ye Venezuela jamana ɲɛmaa ye wa n b'a ɲini jamana tɔw fɛ setigi jamanaw na ni minnu ka di u ka fara n ka k'i lakodɔn k'a fɔ de ye jamana ɲɛmaa ye Nicolas Maduro tɛ jamana ɲɛmaa ye kɔrɔfɔ in kɛmɛ ka Venezuela sɛbɛkɔrɔ kalaya bi wa maa in yɛrɛ ni o ye Juan Guaido ye a y'a yira k'a fɔ sebiri fevrier kalo tile 2 nisɔngoya taama belebele dɔ bɛna labɛn ka sanga ni Nicolas Maduro ka fanga ka san 20 sɔrɔ ye ɲɛnamaya la u ko fanga min ma ko chavisme yanni Nicolas Maduro ka kɛ jamana ɲɛmaa ye Hugo Chavez de kun bɛ ka Venezuela mara kabini janvier kalo tile 23 ni maa in y'a jira k'a fɔ ale de ye jamana ɲɛmaa ye jamana 6 ɲɔgɔn na nasaaralatɔma Union européenne na Espagne Faransi Allemagne, Angleterre, Portugal, Pays-Bas olu y'a yira k'a fɔ u b'a ɲini Nicolas Maduro fɛ yanni dimanche février kalo tile 3 cɛ a ka jamana kuntigi kalata labɛn teliya la n'a m'o kɛ ko dimanche tile binna olu n'a fangasinamatɔ ɲɛmaa Juan Guaido lakodɔn Venezuela jamana ɲɛmaa ye nka Nicolas Maduro fɛnɛ bɛ se k'i jigi kɛ maa min ye Chine jamana ɲɛmaa Xi Jinping ani Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin don fo ka taa se Corée du Nord jamana ɲɛmaa denmisɛnnin jɛmagoni Kim Jong-il ma ani Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan Cuba jamana ɲɛmaa olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛɛ ka ɲɛsin ma u t'a kɔbila ko barisabu ka d'a kan ko jamana minnu bɛ ka t'u nun don nin ko in na jamana de fanba ka maa sigilen jamana ɲɛmaaya la dɔ k'i can k'i jɔ jamana kɔnɔ k'o tɛ jamana ɲɛmaa ye aw fɛnɛ ka sin ka fara o tigilama kan k'o dɛmɛ wali jamana kunkanko la k'o ma dabɔ lali kama o de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ a ni ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma